akele ama foi bua ka kere ala ala ko te na yoke fa ya amuru riha al asifa fi bachita bayya maruduma fatarfa'uhu fi babichi folo o ba ko rota kata sambe bo wuyeni he be nubina ka fizi numbla kata ngabe deni kad kurambe tanga ka windi force bay folo no ya korota aba go ko eti manganga bo eti ngware ta bana fi ndo be ko rakhau abi ya maruduma o ba ta o de ta na esa ya la kare ka bukabul habari ma aliko Suleiman na ma fa ta tama aba muso na ka sufau na ka bara dembe ta no fe kelme ka burud la rodla ta fi sanfe furube tuli be garmi obe ya ba me ne dawo tuli be menunga daga bawbe daga do bala ibise ga nya metan su wote ga daga kelen ngono daga kelen tuli kala be tuli ga ngake burud la be ka burud la abe sani duguche aya soro kelen me ka so kursi rabla chema bana yisi so bullo bina so buli anya kuntlena la ay nimbele jele fiye yata ka bonna istakhar ha avec yaman segere alladhi natbe ala kala ka dugula mai madina sallallahu alaihi wasallam ma min nas madina don ba mun ba karafa akuma ako hadihi daru hijratin nabiyyin yakunu akhir az-zaman akon yeno imondo ba fasobla kana siya nbegen mina jamana labantuma afutuba liman amana bihi hera chama mayni mamil liman ranai watuba hera chama bil liman ittaba huni mam surako walamma wasala makkah atmana madina nasimaka ara hawla albayti aytuka alkabakara kalay asnaman abay joyi to badu mo be ka jomin batu fajawaza sulaiman atmana الكابلة أمجي فلما جاوزه من نسرة أتمنى الكابلة بكى البيت الكابة كشراء فأوها الله إليه على يواجه ذلك ومكاين ما يبكيك بك شمنا قال الكابك علم يا ربي ياما أبكاني فمين لك شيء أن هذا تبنت من رفله نبي مندو من أنبيائك كابنك نفنون دودو وما هو قوم أني ما بينهم فمن أوليائك كابني ترولا مروا علي قلت من نجمع ولم يسلوا عندي وما سمع سرين يرى فالأصنام جو توبدوا بكابروا كبوكوا لبدوا حولي نكرف من دوني كنا مكاني الله تعالى كشوين دي ورب علي وايك تابد الكرامة أقول لا تبكي كنكشي فإني قالوا إن الله تعالى سوف واجد أملأك مني وجوها يدولا سجدا من مسجد بني عليه وأنزل فيك قرآنا من القرآن جهيلا جديدا من القرآن قرآن وأبعث منك نبيا من النبي من رتشك أبويلا في آخر زمان جمع لبنتما حب أبيائي إلي أنا بمن بيدك دنيا ما بك وأجعل فيك عمارا مجول بغو بليكونو من خلقك من جونا يعبدونني وبنكلم ببدي وبنكلم ببدو أفرض عليهم من فرد ذلك وما فريدة فردلا يهنون إليك وبكرون غتيما حنين الناقة إلى ولدها نعم باك كان جوني وانا كتا ديما والحمامة إلى بيضها ندوام زوب كان جوني وانا يكتا أفما وأظهرك من اللوثان من يسنيك أبو جولة ولا سنام عن جو وعبدت الشيطان شيطان لبت القوما ثم بدأ مدى سليمان نبي الله سليمان تبنا وانا نسي وادي النملي الناس كفولو دنيا كفولو منو على ما من فو أيود أوديوي أبنو ده نفاينسا كم أمنا أنا نسوي رمسا على وجودي أجا ال تمنامي إن بالله سليمان أتمه دنيا بكفولو منو دنيا مسكين مسوي كدون دنيا توما يا أون دنيا أو كدو مساكين توما كسوكنو سليمان كلامنا أو مو أنا ككلبلو
الهالة مولود لا يشعرون نتا كلامه نيين فوق نيين كم من فوق نيالا جه معانين بيان تقول مما مي قدر جمان يوم كلام قدر جمان رافق يلون معانين دو نبياني إبادة كلام إبادة كلام با ولوفي بلاغا نوني تانجلين ب نيامين نياموسين كمالا بلاغا نوني تانجلين كمالا أفلا أي ولد يا كلامه أيو يا ويا دم مكان يا رب كنا أنا قبل يا الذين آمنوا إبلغ بنجا ما نفعلونه يا ويا دم تاي أيو ويا دم تاي ها ويا دم تاي أبو يا ويدوي أفلانا ويا أيو يا فامي أسمعنا ويا ها يا أيها نيكو يا أيها ويفنس بطل لنيونغا نداؤو ولد دكان أني أيو يرى أني تنبيهو أنانينا ويتسميها يا أيها النمل يا أيها النمل ويفناني الدورنا الأمر أدخلوه أيدو ويادم أفماي وورنا التنفيسو أيدو يرجع من مساكنك وأريدو أقصوفنا أولم لنا التحذير كل سرا أقوم لا يعصمنكم أكنا ومومو أسيقنا التخصيص جيرنا مومو ما ياتي توفو ويتخصيص يكاتي كركرة ويسلماناي أكونتنا التعميم كاكل لوغو يمد سليمان كلمة كجماعة بفراكا التعميم يجمعي وجنوده أنا أكلبلو يا فهم أتانا الإشارة بقولها أي كوريال بيجمع وهم اسم الإشارة أتانا قلنا العذر أي الذرافوكي وهم لا يشعرون أقول لا يشعرون فأين نتن كلين يوم سرالا ندنيا مين من فوق السنجلم من كارلندو كمان فلابالا ندنيا دام فين تامي مدو الجنة كورمين تادم الدنيا ندنيا بالا ودام من دا يجمعي على كراك برابو بلكي سكا هودا سليمان كان تكيني نبيل إبراهيم كان سوراني الدنيا إسماعيل كان بابوراني ساجي مية أنا بني سرقوا مشي أنا فرعوا دونغو كولو أنا أزير كفالي أنا نبيل سالو كان يامه أنا نبيل يونس كان أيوة أنا أي نبيل سليمان يرمي أي لمسلمين فتبسم أي لمسلمين كان يلبى نيجا ما قايدو وكنا وشونغو نبيل سليمان يرلا أو كوك كلاكيجو كلاكيجو أكو ما كوكراني كوكراني تيجي مسوي سافر نان تيجي مسوي أنا ليه نبيل سليمان كانوا أقول لما حذرت النملة مين نجمو ياتو ينعمو انتهي ولا سرا أخذت من ظلمي سرنكم مملة عندك وا أما علمت أني نبي إيمان ونين وإيمان ده أدلون مثلين فلما قلت لا يعظم أنه سليمان ياتو يا فوق سليمان غننا أو مغمو غناك لدو وقالت النملة هي مزوف الأقامة أقول ما سميت قولي نسمع من فويلة ما مدوا وهم لا يشعرون وبنا وجم بسلطة كلام ما أني
kamaro be mani chongale abe na ko chongale mindo fenya chongale ya kil be wala neto ne kan doma ne kan doma lam urid atma nufusi ni mugumuli ne kan doma wa inma aradtu ne kan mugumuli mimma atma alqulubi duskun mugumuli ni besra alanya dina ala kuta jondo na nyona duna be ala ya sra ngenga be duskuna ni ko besra alanya ala kuta baraw be ni duna na sra be duskuna akul sra na de duskuna na ta muna ala ya min di ma kana nyebo fe ala ya fanga min de ma ndi yo kana ta nyebo fe no kera nu nyebo ro ko be jara bi nyero ya o bi yela shukulani e ga musayaf lali o bu shula ko be swalla ko be bara mi be swalla ko la yebe tam mi nga tani o be digi de nga te mamna ni ndi musu ni fonna bela sulmani agom la ngata tamana ko ba tara ka aga mo sigare ayu ni nga ko la ko soni ben damula min de ala ka do mama akwa on be muzo na mo de ala ka do mama wallahi fo ta ambulya wo ndomolon sekili nibka ndomolon sekili ni bambulya ko gayu ayna nay am do dam ngan ndomolon sekili ta dala فعملتها بشيها اياتها النادي وانطلقت ابكتا تجرها ابك السماء النفع وامر الله الريح علي يمر فيما فعملتها في يمزين انا قدم لهم بينتا واقبلت الناجي من دبلوم يمزين يشي تشك الجنة ابك جنو تشي والإنس أبيك أدم الدين تشي والعلماء أبيك نويمون تشي والأنبياء أبيك نويمون تشي على البساط التبقى حتى وقفت بين يديه يعني نيجو نبي الله سبحانه يقول لنا ووضعت تلك النفقة من فيها أيو ندبلك سكلين أيو بوادالا قبل فيه نبي الله سبحانه دفن أيا بوادا قبل النبي سليمان دا هيبدا تمام ايدم لدا اكو الم ترى ان نودي الى الله ما له وان كان انه ذاغنا فهو قابل الم ترى ان نهدي الى الله ما له وان كان انه ذاغنا فهو قابل ولو كان يهدى للجليل بقدره لأقصر البار عنه يوما وساهل ولكننا نهدي إلى من نهمه فيرضى بها عنا ويشكر فاعل وما ذاك إلا من كريم فعاله وإلا فما بملكنا من يشاكل أقول ماي أم بافاني على صوم أم بفج بني علما أنا كان نفلو كان يعلسو يعلسو أكاد نفلو دلا متى الناس على ما كنت نفلينا أبوه من أمبولة تزور كبرجة تانية أكو ناس نوبة ما بدو إبك كذا منا نوبو سوالين فين ديما ها بجيو نيو كورنكو نوبو مالا كسوالين كمو بجيو لأكثر البحر عنه يوما وساهر بجي بالدفاع أنا أقوم بالدفاع كبالا كسوالين كمو ولكننا نتعوذ نهدي يوم بديلك إلى من نحبه نوم بمامهم بأنبوسه فيرضى ما يصف من أبجي بهانو يعنك بأما ويشكر فائل من بك بركته وما ذاك إلا من كريم في عادك وأتوك الدور قصو أكبر من بين أباك كدودك وإلا نوسف ما في ملكنا من يشاكل جرم بجنيه بغنمي على طلاق دوربه نينك غني على كدي ألما وفيد الدنيا كنون هو عليه فرنسا لدي من مين داما دربي كدر مكلين داما أبوه من يبلو كشام دي ما بدر ما تانا يوم واندا يوم بكلين دا مليون داما نيسي مية دنيا يندفو مامي ناتني كذا نبلا سليمان قال بارك الله فيكم أقول نيا على فلما بركة دونا فهم بتلك الدعوة دنيا ونين نبلا سليمان يدعو من غير نو دعوه
ashkaru khalqillah ala gaddam non dambem be ni barkada alay bi barkada kanika wa aktharu ala Allah wa aktharu ala Allah khalqillah ala gaddam non dambem ni kacha ndiye kacha kanika ndiye kacha kanika asman ndiye hayawanun ma'rufun nyimin ndiye mina ndiye kilim fli bolo yele nyibala de شديد الإحساس يكسو منك الجلن كتب الدم بتك والشم بفن كتب منك كتب الدم بك حتى أنه فالدنيا يشم الشيء من بعيد بفن كتب يرجع ويدخل قوته أكسو من يأكسو أباك بلو لسو بلو أبي بلو لسو ناين يومنتا أبنا ناي كابلا أبي سامرين يسري من ينتهي onata be na boke wa min shiddati idraki aka kundun gele ko so yufalliqu alhabba yaksa bacha chislay bil qatid ksafla niyo chidron khaba min alimbati niyo yaksa chislay tafale ay niyo yaksa chislay o tafale bon nata fano be niyo yaksa chislay o fale abodo wa yufalliqu habbat alkuzbura ayi nyagu bara kise amo chechi arba filatin chiro nani lana bari niye nyagu bara kise niye chechi kile idha fil qati niye chechi laidron nabadat rafale abali chinani atafalo lable ya bamya na ya fami lasgo sangono amana min bla bo tlante do ba ko tlante do nyina anga sangora nyefle ni sangara na fenye ana dosro kana bla no ni sama ke na fenye sangora kuma mana kese ana ninge ko latme aslamu ni da aduma dinga anga ko do kasra Allah ta'ala ni dangon ya ala don ciwo ni boraka nya don la dabila Sulaiman borakabta dabila Musa kabta sayigo ala billah annaso tiya kele meke jakwa asebe samba beka ala wede abaka bawo kanga se odam bendo ya dele ko ka sayi bida katma on tata o sira do bedo soro do san jibanama Allahu akbar fatabassama nabillahi Sulaiman yele musliminge yele baye kabrin digi yamuzo nga gorogola nabillahi Sulaiman ngo rabbi ya umma egane hakilla digi ana shukura ngasaga bargadake egane mala nemami ni nemakeno ye alayya ne Sulaiman ma ani fani mbama egane hakilla digi ngasaga barake salihan baranymanna Allah ta'ala be jeri baramiye ala egane do feba niga hine feba dige ga jonchero asalihin me jonyimunye ay barga dalay to jigine koka jigine kokuna sele on beseli dala sele on naw jigine wala nama jisoro dugule ga jiye yebete mam go rabbe ki jaselika oluta ite selifo seliji halli lerbe bo ala on la jode ba jine ko ba jine ko dugulu ka jiba jugoro mata mashita yoro don adom may kono be ko hududa kono ago hududa du o de tafakada tayra hududa kono ayo nyini ninkele aye kono mimbe kono be kuna ayo nyini nga faqala nabillahi Sulaiman ngo mu'min Sulaiman ay la ara al-hududa niyyata hududa la والماء هدهد كيرا من الغائبين تنبعوا دوين مم ناس كسرين كدوكا كوي مملو ايو ينغا كو اي هدهد بلا كتارو جمع اقوى لك مسيا ماتشي كتايرو الله دا تايرو دون اي بي نغا بكوكي ما تايرو دون وربا كالي كانت وربا والله نبنا هدهد لا زابا لله لا زامن نوغا قلاء أو
la adbahanna wal min akandige wal ma kana ma ni daluye dalu jele ayo anke balawla de amna te sidu ma ya ba me ako ga akandige wal ma kana ma ni daluye wal ma ngala saba ayo dobla kono dobla ko tanyi bon tarani bon yalla sambe ka jieva na ko ko me dunuma fi grafe abeka ayituka ale te panga ta sando ko sube ko ne ko min jash lemba piripago piripaga bekana ni to ka da tay minge akoni pempi pride ya an seleta wi ku shuli sagana onna ka fi akoni ndeka na mani here akoni ndeka na mani here akoni ndeka na mani here akoni iye fɛn min di sigere jaabi ma ne y'a bila o nɔrɔ iye min di sigere jaabi ma iye fɛn min na ne bɛ ka kari la ne ko mun b'a sara ne y'a don o nɔrɔ ayiwa i y'a faamuya ayi nata ko ne diga na ni ma hɛrɛ aya na to min kɛ a ko nya ɲini fɛ ni ala min ye fanga di ma ka tɛmɛ kan i ka hinɛ na o kelen o ye dɔ bɔ a ka vitesse la ka na sama a b'i ba ka den kelen saya bi ye ni ne y'i to yen i bɛ taa min sigi o k'i to yen a ko mun don a ko masakɛ ye ɲininkali kɛ a ko a y'i kali a k'a ma ɲibɔli kɛ wa a ko i kana ati faga ati lazaba walima ati kantigɛ walima i ni dalu kana a ko ni dalu la ko bɛ kisi wa a ko a y'o de fɔ dɛ a ko tuma ko ne kisira nka dalu b'ale bolo bon ala nabi ɲuman ninnu de o tɛ teliya ka mɔgɔ gosi o tɛ teliya k'i mɛ o bɛ ɲininka de o de ɲinin adamaden fɛ maa dɔ bɛ a bɛ fɛn dɔ ye n'a ye sa jara wuli fɔlɔ n'i y'a hakili lasigi n'i y'a ɲininka dɔrɔn a b'a fara fasiya f'i ye i kana gira a kan o de y'a to n'olu y'i minɛ a b'a fɔ k'a ye taa karisa bila ye fɔlɔ a ye taa bila ye fɔlɔ i bɛ tile kelen o tile kelen kɔnɔ i b'i miiri fɛn fɛn bɛ n'i la o tuma i ye fɛn min i bɛ se k'o fɔ min b'i la Allahu akbar kama ko sa Nabillahi Sulaiman sigira ghayra ba'idan matfat waninjin ninga rabbi huduna le wa qala Nabillahi Sulaiman ngama ana ne yom mikro niya blay ay isigi duma ka kuf akuf fense ka kama fense o tuba saki isalo abe ka taa Nabillahi Sulaiman fɛgɛrɛ a ko ma sulle a bɛna s'a ma nin diminen sigilen bɛ ko waati selɛri bɛna dan dimi kun y'o de ye koyi ko selɛri bɛna dan a sera ka a natɔ ta a da balo ma se a ko e kɔni piri pare k'i bolo fila kɔrɔ saga bɛ dɔn a ko masakɛ sini bila don Alahu taala ɲɛ ko tile hakili tigi o ma dɛ ilaha Muhammadu rasulullah karisa sini bila do ala ɲɛ kun tilenna i ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ bɔ la filabɔ kɔnɔ a bɛ nin ɲininka i hakili tigi o ma dɛ nin fɔra Yoruba a y'a bila a bɛ yɛrɛ denmuru y'a minɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ yɛrɛ a ko ɲafari ma i ko e tunna ka nin bɛɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ sa faqala hududa ko Nabillahi Sulaiman ma ne ye lamelekeli kɛ bima ni fɛn bɛ ye e ka dɔɔni ma lamelekeli kɛ bihi ni fɛn min ye fɛn ɲima min ye ala ka kira nani ma min saba'in ka bɔ saba ye dugu la ni xibariya ye yaqinin ye danganiya xibariya ye a ko ye jumɛn a ko ni ka dɔn ne ye hududa n ye muso de sɔrɔ o de kelen bɛ kɛ saba ye k'o mara o ye muso in sɔn n ye fɛn o fɛn ni adamaden mago bɛ don a la diinɛ kɔnɔ o y'o kelen kelen bɛɛ di muso in ma
نجلي بابا مسلم في عظيم نجلي منه كبون وجدتها مثلا مسلم سرا أنا كمو وبقى سيد بي للشمس لدي نعم كده الله تعالى شيطان مثل لك ويه ما لهم وكبار جوينا نويس سيد بي جوي شيطان يوبلي أن سبيل كبوت يسر الدنيا قولوا لا يهتدون المساكرة سرا ألا يسجدوا نكون ويرا لو مسك سجدوا بما لله كما نقول مسامي يخرج الخبا مسام بفند ولمبو سانغولو كونو أبي فند ولمبو دوما كلو كونو على بفندو يخفون أدمتهم بفمن دو دسكونا على بفندو يولنون بفم بغنون نغونيه نما كما نقول مسادو ما ورد إلا هو فمن قال كلم بدي أريد الله رشمي العظيم الله رشم كبو الله أكبر إلهي إياك نعبد وإياك نستعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة الله أكبر يا رب بلغ من أمره sama da bijumo ala ko yirana ala ma kala sujudu kelmi ma ke baka kushi ala ma ngata din gero ala am para sujudu bawka kando adjuna ko non nafe aywa nyingere namila sulaiman ko hudu dama ako jira mawla rabbe abulla baro kala yara ki dabla yara no fe o yesuriya to baro ko jipo yara tamam ويسولي أنا بدو كذا يجيب ويا ركبه. سلمان كاي ردو، ودوم، أنا دوغلو جبر أبي. أيرقا جاني سا أيرقا سرو، مين نبودو. سلمان يسولي ترى ركبه. أيا ولا كنا سا. يا إيش ولا. أدونا توب بينيرو كاني فو. أقول من اللي سلمان قديمة. أو أيا سلمان دو كولا ما. نبي الله سلمان نقول دما. wajibi do an bina flalige yele yici ya fa yekma min ba nya cinya do wa wal ma kunta ikera el kazibi nan galon diga bawo doy rabba alladir sabe akwai zahaba kata ni na ledrinye ni ledrinye ekada ledrin fli kata balakizana kama uma wato benango eki kodi kabuma ega flalige benkilen be mi yarje ona no be jabe segima aw ko ni bi ka ci denci aw abola medimison kala ndu ma be je ni wonna lu maddo ibe ko mando ala be adama denji ma ci be jarabi noye adon ma jarabi ni musu nalu mai abi jarabi ni musu ke muye ya fami na la jarabi ka ma ke ni ma nalu mawduma ni bita fengini mo bulu ci din yalla ma ke gunji o ni ma yi mo na dila ni wa be ka mo ne bo nalu ma blaka tola beni doro so babo ako ma bela amara dondo beni maradon donla donana kana to dogo ke jwal ko no ma ko ce inte ko malam ko yondo abida da ma ka parula ni kirindi da man nayi fakiri na ka jimi abisa ko wala baga su ko ke adda de foila adda blachila donla ka ngi sigele medo don na karma wala bidin yininga nako ni maye nyo kolon galanta ka ke kolon ko mangami bobo kolon galani mangando wa kolon mangando ai disgitna don sa ora be ni ndale mo be ka ko mo be ka nyo yininga ale ngalu mai ndale su ko be fatiga ka bon nyoro sa awulla ko kijo ay tega da toro pa tida ako mangami mbora ni tega de mangando wa eto holla mangando
ni tlogorla de mangando ko ni taga mangando o yego moye agone inda cheta la kabukuna ni be chidinji ibe matibu ni chi orabe ay letri seven letri goro minda ko ni bino metza ay letri seven ka da so mana ka da noro ta tampon sikaka no tara dala be chibla kada ko chide no naleme o bitafo wo ka bismillah na dona be na dan e foli ga tla a chira ni kami abe soro bodi comme ambassadeur ba kalati ya sidra di chumi nemu ya ba me bintaye kono de nanai kono min do kono ga ko para nini lati batala abekana and chira ga du créatrice aduna dron astro e cose nini ndo ministri kema tawa de bakele mo ministri kema tawa de sabay ministri kema tawa yo ani musara baro baro nga do mo rapita mo ministri kema tawa de akuti ko kema tawa orabe ay le bil blekoro adisila le bil blala muso trama ay le dri awo kono ma kana kiri kana kabuya di de ibi do ka ko se do na minje ganya ko abora fa diri de bro yiri do be atari yiri ballo bi kama fara nyonga idu yiri tu lo o bora na fambe la na ko do tara boy abi o le mo mi fa lo kuma kana Usula biye ganam nin ka kala dire sore anu bana bara min beke uya tefo atlobola adene amayi utlaru ka cila dro awulla aw sana min be letri ko sa ango ko nyoy ala ko jodi rabbe balkisa ko aka muguma ya aw jama ko tali igaro ne balkisa ويلتري فلي كان نما كريم من لتري لتري باي بريتا بونس كلام بالا يكادو لتري أقرأ سبحان ديورو لتري كونو كمان نينغا كلا سبحان دمنا الله تعالى تقبل جماعي نين مالو بلنتي الله تعالى الرحيم لا رأينا كلا كرلن يدو أو كنا يربويا عليا نسلمان ما أو كنا نما مسلمين يركوني باوي abana ninto ye ka kuma jay bulu ninto mire bayre mi bismillahir rahmanir rahim qalbu ko ka tabuju ko bismillah babo bismillah nali o fopozon na ba me ta foi kala ayo to amul ni islam min dalimi allah taala la iba fo dumun na ni sigara iba dun ti fan pozon bala te si matio ikatali te yalla ko banta te pozoni madu ado be do ngulan ga ba do bulu ni sere dumun ngura ni pozon bala bulan ga bulu ka be ala orabe akin nama do abi biala adiga lama do na binara ngoro ni galama ba la boko ma ba galama ngi ya bulan ngi ni ba ko mina bulan ngi ko lo ale bisu bulan no goro ale bita Allahu akbar ni rabban billahi bil qisako ya ujma koro talimu an aftuna la ko fondia na ko nyela ما كنت نقبل قسمك تكباي امرا كلا نرفع اتى تشهدون فوق عددنا ما يقطع النبي قالوا من قال سبايك وكوش بالقسمة او تيتري او يفنبتنا او يكلا دونجي شديد من كلا بالنوغا ko be de bolo panduri e ga flade ke ma sengle pesni tamuri nan li banya marunwe
ode fangadira min dum ma do kono be ma min galletiri duni mo letiri min fen na kuma kamin ba kono o ko ba do lu fe mufma makanga sralanye ikanga saro tinye mawu tafo algo jodi ayaka mo jaba kuma agado nyema sagew tumami nun nado do mi ngoni kele bedu win chere nun nado mi ngoni kele bedu ma bawbo luke adillatan manuye ala rawo guru baraka kazalik o chuwala da fa ko ya pachu ba abete de wa ma sage bemne ka befa dum bete joye na soro tieni ngela munum be jomi be ni ogun toro lendo masage bode madu ala ko skese bombe duguti yadi ne yagali to ala benbe mun do ala ba fa ay ba ka equipe formé aba inda ka tu soro abela telengile o gadi masage o ji masage tuwe ala ko kazalika yafaluna Allahu akbar wani ni ayenu fuya ko ne ko de min don an na girin akala gade ma kala ga min misala ayasro ma ke mesab min se ke mesab ni tan fla bele me min se kilen be ka ordre kono surasi ce batan dan ba kilen be ka ordre kono mo ka fale mima so ani tan fa abana sura bana ka tan fosto Allahu akbar o yuka ko gonde be min ka ne ba ta ga ci ko me agana koroto ma amba la je folo na sur masagado abenya anga waru me ni masagate ni na wimando atamene robbe aye jondo chi chairman ani musulman chairman ke maduriye musulman ke maduriye chairman aye musulman do lukama musulman aye chefin do lukama kolum masri ni sanuye ka bugulu du trola ka da shendu ukauna o eche monye musulman wa eche ofche bligi do lukana ko lu chesri ni jala fanye chesri jala ulbe musulman beche dorola ala be ganna billahi sulaiman khorobo nin ne ka la je aye jaman do chama jaman wotala wata manu ga miski chama ka ambari chama chi aye jaman do chi ka faye ni wotenna ube wo sogonina min be wo sogonina afe sogonina gaye kake ne ka so afeke no e juru ko ngase ga do akono kata ba ko fe agana sogonina gaye bo ko bol nondo ya kisa ya kala jomi ay jom ganin du kala doro ani jom so kala doro chemon ay so ligi do lukana musomo che ligi do lukana ka sanu me sanu do golola anu kana golo do tlola ba tarandu musomo no ayo lu tasoke ke maduru koro chemanu ayo lu ta dombiso aso do manu mbe to para yo bulo so ni zurno lu ba ko dumi ayo lu ta o ke maduru koro o to benam no fe ube kereke min dal me so nu koro abe sanuye lulu turle mala katla kadara ke finiye ko belala aye brigido duma warje brigila o kata no yubulo warje brigila le ay masa koron duma lulu ni yakutu turle mala misiki chama ani ambari chama ay badi dota kalulu kisekilim bla kono awo bolente woto benengo ay peme kono ayo kilim bla o wuce nendo ay hakilima do wala kam maula ba ku manzar bin amrin ayo wele ay ke tamanduma
kata mun ya hakil mawye yo be ko don ni ya ko ko nyina o tinyina ko o bina ala karatu wala ay lekri so ngadi mandari ma ay so ni be min ndi ayulu ko fa ko non ako annabillahi sulaiman ma lekri ngono ni no yimanye chemanu mun bo musulmanu chero igatla ni na yimanye fami me boati ngono tani ga boati dele ba fa ko ne ba ko no ni no yimanye jama bloye wo so wala wo tlenne ya famia adama dinga naso wato enengo peme wo jengene ya garu do oda ofono adama dinga na dunde jine kana do orobe ako musomo echemanu ma musulman kuma ofe aga kuma fe ni musokai ako musomo ma musulman kuma ofe aga kuma fe ahla hadartu ma'ana ما شاء الله اهلا بكم ومرحبا الحمد لله amba koita gida do koita de anga mo dam mbe kay edi ajaranye awo okay amma yawaye anta daiman nazir fi lada bagore ayeni no lebe ka mufe ako akachidema afika do bechembe ni donaka na yifle ni fle na ganyelie ega do nye masagado na yifle ni masage ga fle ni doyama ani yesizie ega do masagado akako ga ni sem ni masagado ni ka bunga tamaka masani da do afiya so bashashan ياسر عبك يلمسونين كي نفي نفي النسوة دي لطيفا أبقى مغياتي فعلم أنه النبي قال على نويمانو فتفهم قوله أبقى فهم في يكوفا فإن نظر إليك ورد الجواب إيكا جابلا سيما شدين تارا ني سوني فيني ورود أولو ربي ورطادو كوبي min be fora ya be me ani vitesse nana kana do sulmanaka aywa ku na tobe nini ne bubulo afale meta oro ben bile sulmane ya marudi ko jino ka sanu birgini warje birgu uyoke ay ya marudi ku ka kede bado labbe no be ke réunion de malaje réception de yoro uyoke kede balabbe farfay kononto yo de labbe sanu ni wari jere birigi dale mba beka o kachare kilo saba sigaro ba kolondo kilo mwani wurumbla uyo de labe numi nekuwe kilo mwani wurumbla in labe katla ayafu yo konu ya sanu birigi da ko birigi de ni hage mimbe numuro yame o birigi de ni hage kuku o nobla nuklara ka ko bado fen kelefe o ko bayin uka do ni sanu ni wari birigi o ko da so bayin ngale ko do ko ka bañu membe wol ma gere ka bañu membe min chegañ o ka ma ko anya ye ba masine kono ko bagando do chegañ ko sobe o ko lu te façon ngele kama be dowla jagshibula tenshibula ko wora nuli jiri shidaro tarul duri kana noli o yoli silsila kiniya bana numa fafe ako jina ma ka kawkara na addinye jini din chaman na ayoli sigi sila kiniya fafe anan ma fa ayre sigi saka sezika aka plazila onani sezi banani kiniya fani numa fa ay jina shedane ne adama den ani ko ngoso ni wara ani kono ayi yamaru ni safawdla isra kene gref la fe même ni ma nuzrana jamala o ye flelege kata nabillahi subhanahu wa ta'ala lage o ye bago nyo medel ga baga minu nyo o nyela o lube ga bana kota ke sanu birigika ani warje birigika taqasarati ilayhi ma anfusum o yere ni sala yare koro o wada o ma ma'ahu min al hadaya wal nisari min al black sala lay dogo Suleiman même naye kedel la fin
ni sanu biriki ni wari biriki kabu sira min u bɛ s'a ma ni yɔrɔ min ye a ye dɔ to ye biriki di hakɛ min b'u bolo a y'o hakɛ bila sanu biriki dalen t'o la tuma min ni cidenw y'o ye o biriki lankolon ye o siranna o kana fɔ k'u y'u ka birikiw ta k'u bɛna d'u ma o y'olu bila o nɔrɔ n'olu y'o bila o ye sɛtanɛw ye sɛtanɛw yeli siran bonya bonyaniw kan i tɛmɛtɔ sɛtan dɔ bɛ yɛlɛ kan e bɛ kirin k'i jɔ dɔ bɛ fɔ a ye tɛmɛ sɛtanɛw bɛ k'u lasira sɛtanɛw bɛ k'u lasira f'u ye sira bɛɛ tɛmɛ o tɛ min bɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ye tɛmɛ ko baasi t'aw la baasi t'aw la o bɛna tɛmɛ adamaden jama tonin kan o bɛna tɛmɛ jinɛ jama tonin na sogo jama kɔnɔ jama f'u nana don Sulemani ɲɛfɔ tilenna a y'u kunbɛn ni ɲɛda ye talibin ɲɛda min walawalalen min labilalen bɛ watalaqahum malqan hasana a y'u kunbɛn kunbɛncogo ɲuman na was'alahum a y'u ɲininka an halihim ka b'u ka lahala ma fa akhbara ra'isul qawmi o ye nabilahi Sulemani sɛdɛkuntigi ye Sulemani kubariya bima ja'u bihi o naani fɛn min ye a ye masakɛmuso in ka ladiri d'a ma a ye ladiri filɛ a ko a ma ko buwati bɛ mini o naani bɔtɔ ye a ye buwati lamaga e dantigiw k'a ma a fɔ a ye ko nin de b'a kɔnɔ n'o ye lulu kisɛ kelen a sɔngɔ ka ca kosɛbɛ a wo sɔgɔlen tɛ kɛmɛ b'a kɔnɔ a y'o fɔ ciden ko k'i ye tiɲɛ fɔ a ko a ma n b'a fɛ i ka lulu in ci a sɔrɔ an ye ka gari don a wo fɛ o tɛmɛnen kɔ i ka gari don fɛnɛ pɛmɛ kɔnɔ jɛngɛnen wo fɛ nabila Sulemani ko a ko a ye ɲininkali kɛ a ye adamaden ɲininka ka jinɛ ɲininka minnu bɛ se ka wo bɔ a la maa ma sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ye sɛtanɛw ɲininka sɛtanɛw ko a ma k'a ka ci bila ka taa bɔbaga babaga ka baara de y'o ye babaga kelen kelen o yɔrɔ bɛɛ bɔbaga nana ci sera ma o nana min kɛ a ye si minɛ a da la a y'i da fɛn in sanfɛ fɛn in sanfɛ a taara bɔ fan dɔ fɛ o kɛlen a ko ma ko mago jumɛn b'e la a ko ne bɛ min fɛ i ka ne garisɛgɛ kɛ yiriw la a ko a ma ko n y'o d'i ma a ko jeni bɛ se ka fɛn jeni bɛ se ka gari don o fɛ ntumuni dɔ bɛ ntumuni jɛmani don o ko k'ale bɛ se k'o kɛ o ye gari minɛ a da la kɔrɔ a y'i da yan k'i gɔlɔn ka taa bɔ fan dɔ fɛ n'a bɔra fan dɔ fɛ Sulemani ko k'e ka mago ye jumɛn ye a ko ne b'a fɛ i ka n garisɛgɛ kɛ yiridenw na i bɛ yiriden dennen i bɛ ntumun jɛmani sɔrɔ a kɔrɔ i t'a don nasiya la nabila Sulemani y'o duwawu k'ale ye tuma min na n'o kɛra u k'a ma sa k'a ka cɛmanw ni musomanw bɔ ɲɔgɔn na o yɔrɔ bɛɛ a ko k'u ɲɛ ko ɲɛda koli la cɛ ta bɛ dɔn cɛ ka mɔgɔ muso la cɛ o bɛ ji sɔrɔ k'a ɲɛda kan muso b'a ɲɛda gosi ni ji de ye n'a y'a sera k'e k'i bila musow bɔ cɛw la nka sukaro dɔn cɛ de minɛ o de ka sa i y'a faamuya tuma min ni a y'olu kɛ n'a tilara ni nana ni sɔɔni fɛnw ye sa ko an matigi musow k'an kana nin d'i ma nabila Sulemani y'a ka sɔɔni fɛn sigi a ma komi ala bɛna fɔ an ye cogo min ala bɛna o de ɲɛfɔ an ye sa awɔ sani ka taa se ala tɔgɔ baara kɛ yɔrɔ la o tuma nabila Sulemani ye bisimilahi rahmani rahim de ye ka ninnu minɛ soba de b'a la n ko don ta ala kɛra ye sabaw marali kɛ cogo min n'a ka bolonɛgɛ ye an y'o fɔ yan don o mɛnna i y'a faamuya wa o bɛ cogo min dalilu de b'a la hali sisan a dalilu bɛ yen moriw bolo nin bɛ se a la kɔrɔsi in bɛ yen n'o y'a de a katibi de la ni numu y'a di a cogo la a m'a jɛngɛ n'i y'o di i bolo la wari bɛ fan o fan i n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn jɛnɛ adamaden don jinɛ tɛ dɛ Allahu akbar inni ka dɔn ne ciden ko a ma k'i k'a dɔn ne mursilatun ne cibaga ye ka t'u ma
ni soni venye ne flel bae ni fengilen pe miye yarje wal mursalun na chidi umbe ni kamiye manami chidi nale Suleiman ma ya ga ja ko Suleiman ma Suleiman de na ni la rakorodo ja fi'lu madin Suleiman fa'iluhu wal fa'ilu daiman marfu'un masadi mage marfu'a ibo domuna kuma do be ba fa ka bai ma kelen ka tlaka da kwala ja rasulu chidi nane Suleiman ma bon comme ja Suleiman chidi nane ko fa ka ba comme nabillahi yaquba ko adu matumi qala Allah ala ma naqulu wakilun ne ta qur'an لو قال الله قالكم لو قال الله لو قالكم وجو قال النبي سليمان نبي الله يعقوب ديكو الله الا وكيل عليه وكيل على ما نقول ما فهم بون ناني هومبي فاكاسر بن عبد ني تناود دو بن الله القران الله اكبر فلما تمنمي نيتشي نانا سليمان ما okele chidingo ndabila Sulemana ko atumidona ni au babu gabene jidiwa bimalin ni nabuloye femi atani Allah ta'ala femi ni Sulemana ma kabin nabuyi mayani masayala ogabsa mimma katmafanga ala min dawma emurde Qur'an dona nimma ko kabni trompeni wari iba fo ala min dimo ko sani tay ali tay me bayta tefa sidna ali ko ako al-ilm khayrun min al-mal al-ilm al-mal tanqusuhu an-nafaqa wal-ilm yuzakkihi al-amal ako nafulo ka e doni ngam tan nafulo ako doni ni balu sero la beba nafulo ne balo trala nafulo dongodo hal nasro miliyarudo do ya waglengolenta shiga dema fedde ka faraka don lebina kesul langulun soro bo donindu ibe baranyuma min ngew be do faraka ni be ni kala nan tilen galambi do farika doninga ni flakala o flane nga doni be do farika e ga doninga min ka ce yefolo kala ni min ni sabana ngala bati ile ka baraka nale do do faraka wadu dunu bo banda nabillahi Sulaiman yo de fuye bala min daliman da ma Allah ko kafsa mimma katama fanga ata kuma min da maka bin nyala ko kuma bla au nyedum au ba uni soja ya diyati guna ka soni ngonye ma sha Allah malabana wa woro la frat wa bula don wa woro be camion soro camion wa woro ay bala to bula kuiga ni wakati ntiga baraka wati e bati kila sigi noye bala plano no wati kosbeka Allahu akbar ega sigi ilayhim katab balkisana ka jamakuluma wallahi am bila awma bijunudin nikalabuluye kumente lahum uluye biha nikalabuluye والله عملوا لبو منها سبايدو كلو كنو وكما دوالي ولو آسرو يمانوني مسوي من فده جعلوا عزة أهلية أذلة نين دفكونو مصوغنا السلام لما نمنا تو سرامبو بدا بوكو كماني على بجوري ربنا من الله سلماني كاندو يرولا يا وجمع فرصة لهم جن باولا no bisigala nima ya rishiha ni balkisa dan nagaliye kako ya tuni sadu kana nima muslimina uslamin lama na uslamin lama sai abu sharab lek ya amda gara kale tumisam
kɛlɛ déclaré non ani ɲɔgɔn cɛ sani u ka silamɛ ka na jini bɛ se ka nɛgɛli ye satuma a bɛ se ka kɛ n ta ye ala ko cogo di nin yɔrɔ bɛɛ jinɛ kafiriba dɔ bɛ yen o ko kabini jinɛw la fangaba b'a la ne atiga ne bini ma bihi ni nɛgɛli ye ka bɔ ma ka wuli k'i jɔ ka bɔ i sigiyɔrɔ la hada min filɛ sigiyɔrɔ ye an filɛ sigiyɔrɔ min na sisan sani ka se tilefara dunuma ma ne bɛna n'a ye ifiriti in ko tɛ ifiriti bɛ a tɔgɔ bɛ moridenw bolo kosɛbɛ dɔw bɛ yen ni muso murutira a ma k'a tɛna n'u nana fɛ yen u b'u ka wari fɛ yen walayi n'i y'a fɔ hali n'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ o su fana bɛ s'i ma a bɛna cogo cogo polisi b'a kalama o patron bɛ kɔfɛ yan nana kɛ ni ifiriti bɛ yen dɛ ayi baara o baara bɛ yen ni kafiriya baara bɛ k'a kɔnɔ ala kuta bɛ baara bɛ k'a kɔnɔ ɲini ni silamɛ kɛ fɛ i k'i yɛrɛ sɛnɛ o bɛ baara bɛɛ ma n'i ye hôtel kɔni bila dɔrɔn k'a bila anw kɔni ka jamana in kan i y'a bila ala kuta de kama wari u bɛna sow de ta minnu bɛna so ta u bɛ so ta u ni walimusow de ni i ko hôtel kɔni don dulɔ bɛ fɛɛrɛ a kɔnɔ a diyara a ma diya i ye dulɔ bɛ fɛɛrɛ a kɔnɔ yɔrɔ minnu bɛ yen sa n'o ye fɛnw ka yɔrɔ ye saudiya yɔrɔ ye hôteliw bɛɛ jɔ ye adamadenw bɛ jigin a kɔnɔ hali o yɛrɛ ma ani madinɛ yen nɔ dulɔko tɛ yen nka sisan n'a bɔra jidanw ani riyadi ninnu hôtel minnu bɛ yen dulɔ de bɛ yen dulɔ bɛ yen Allahu akbar ni ne ma sɛmɛnti ye nɛgɛli in seli ma ima aminu nye dana ma yende jamangelen bɔ a la awa ya yɛrɛ lajɛ ya nabilahi sulemani bɛ e kɔni tɛ o yɔrɔ bɛ kala lezi ma y'i kan do a ko ne bɛ fɛn fɛn min ka teli min ye dɛ a ye cɛw ɲɛ filɛ maa y'i kan dɔn maa min dɔnniya bɛ maa min yɔrɔ kabini kitabu kɔnɔ ala tɔgɔw la kuranɛ kɔnɔ tɔgɔw de bɛ yen ala ka kumakanw de ye tɔgɔ ye o n ye nin kɛ a banna o n'a ko yaati bi Allah inna Allah latifun khabir o kɔrɔ banna n'i b'o dɔn dɔrɔn ni fɛn taara bɛ na ala y'a fɔ ka ban banna o de kosɔn ni i ka wari tununa ni n'a fɔ mori dɔw ye ko n ka wari tununa a b'a fɔ dalla maalu nabiyyi jibrilu talibuha allahu ya'ti biha dɔɔni fara dɔ y'a dafa yan fɛ o nabi man ka nafolo tununa jibrilu bila bɛ k'u ka taa ɲini ala bɛ na n'a ye a bɛ na dɛ a tɔ ye jumɛn ye a fɔ k'an bɛ kɛ jayi an b'i dɔn kɔrɔdɔnjugu ye dɛ Allahu akbar ana hɔrɔn bɛ atu bin barakiya ko ne a ti ka ne bi ma bee ni nɛgɛli ye tarifuga sani i ɲɛna filɛli ka segin ile ita ka te ma i kunbiri k'a kunbiri a y'a fɔ k'i kunkolo kɔrɔta n b'a kunkolo kɔrɔta dɔrɔn a ɲɛ bɛ se sigilen k'a ɲɛ dɛ i k'i kun suuli i kunkolo kɔrɔta dɔ ni sɛsi ye ɲɔgɔn sɔrɔ a sigilen b'a kɔrɔ kɛnɛ pɛrɛlen kɔrɔ ka sɛsi sigi dugukolo ma fara dugukolo fara n'o tɛ yen ko mɔgɔw ka nani de fɛ nin de ala tɔgɔ ye ala jɔnw bɛ yen n'i y'u tɔɲɔ
o b'a diri i bɛ don jahanama kɔnɔ i bɛ sa i bɛ tila ka don jahanama kɔnɔ fana wa olu fana ala bɛ yafa ma fana nabila Sulaiman ye fɔ Asu bin Barkiya ala ko cogo di tumana min nabila Sulaiman y'i to ka nɛgɛden ye ala ka o kɛra sabatibaga ye ale yɔrɔ nabila Sulaiman ko nɛgɛden nali min filɛ min fadli rabbi den ne maga sabantiya de a nacogoya yɛrɛ dɔrɔn tɛ ale bɛ maa minnu kunna ala ye mɔgɔ d'u ma min bɛ se ka ne nin fɛn min ka d'a ye o nana d'a ma maa min nana n'a ye o b'a ale ka jaba la